Salam alaikum malien tiɲɛna muso denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan aw bisimila an ka émission an ka tolo kɔnɔna la chaque vendredi Mali kunnafoni TV sanfɛ k'aw la ɲɛnajɛ k'aw la tolo an ka baara bɛnnen don jumɛn de ma o chaque vendredi ka émission dɔ kɛ avec un artiste an ka révélation kuraw an ka artiste montantu k'u wele ka na an ka plateau kan k'u ɲininka u ka actualité la u ka question na fɛn caman bɛ a kan ka dɔw kan parce que moi je pense que mɔgɔ tɛ k'a fɔ ko ni dɔnna wagati min na mɔgɔw k'i wele o hukumu kɔnɔna la an b'an ka yɔliyɔliw kɛ an b'an ka artiste denmisɛnninw ɲini k'u wele ka na an ka plateau kan k'u ɲininka donc bi an n'an ka artiste denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn na tuguni ale kunkolo cɛnnen don ale tɛ fɛ k'a faamu yɛrɛ de o ye jɔn ye o ye Lil Vibe talan b'a la dɔnkilidala ɲɛnama don wa a bɛ se a ka baara la fana salamu alaikum. Waalaikum salam. N b'a bɛ di. Non an bɛ Ala tanu. Ça va. Ça va alhamdulillah. Cɛ i yɛrɛ i walawalalen tɛ dɛ o tuma plan jumɛn. Non nka cɛ hali ni ne b'a dɔn ne walawalalen don. Komi i kɛlen don ka ɲɛw fana kun k'i sigi o. O bɛɛ b'a kɔnɔ. D'accord ok n va a ka d'an ye k'i présenter fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye. Bon moi je me nomme Mahamadou Traoré. Ala ka sɔrɔsi. Mahamadou Traoré Ala ka sɔrɔsi. Ala ka sɔrɔsi. Mun ye ko ye. Mamadu Gulaye kɛ. Cilen fɔlɔ ani cilen laban o tɔgɔma kɔni o ye Ala ka sɔrɔsi de o. Ayi mais est-ce que an bɛ tile min na i ko bi aw ye sɔrɔsiw ye. Non an ye sɔrɔsi ye bɛɛ n'i ka wagati sɔrɔsiya de don. D'accord ok Lil Vibe parce que ne ye nin tɔgɔ ninnu lajɛ Muhamadu tɔgɔ Lil Vibe kana da o la cɛ o fana ye kabako dɛ. Lil Vibe sɔrɔla cogo di. Bon cɛ ko in ka jan dɛ. Ayi i b'a ɲɛfɔ dɛ mun de bɛ mun tɛ se ka ɲɛfɔ. Ko in kuma de janyana quoi. C'était depuis le début. Bon ma ya ka prestation togo de kun bɛ n diya quoi n ye n tɔgɔ da mun yɛrɛ la. C'est Vibe ne kan. Malien nuru bɛ a bɛ bɔ min. Malien de don sanfililaka yɛrɛ wa ne yɛrɛ grand frère de don en plus. Lil Vibe ale de ye Vibe ye. I bɛ se ka big up k'a ye o kɛlen don émission kɔnɔna la. Non i folen don bi o kɛlen don ɲɔgɔn bolo ni fɛnw. D'accord ok ɲɔgɔn bolo ni fɛnw. Lil Vibe a nana cogo di. Bon ka don rap kɔnɔna la. Ne yɛrɛ de ye a ye prestation na depuis l'année 2009 m'a ye musique kɔnɔ a ka game de taabolo bɛ n diya quoi. N yɛrɛ de y'a kanu. D'accord n y'a kanu yɛrɛ de ko n bɛ k'a ka Lil a yɛrɛ ma demandé dɛ n yɛrɛ de y'a ɲini n y'a kanu de fo n ka k'a ka petit ne wa n kɛra ye wa n y'a ɲɛ sɔrɔ wa ne de ye un fɛnɛ. O kɔrɔ bi i bɛ se rap la ka tɛmɛ n'ale yɛrɛ ye. An m'an kɔ da ɲɔgɔn ko la kɛ. Sinon mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ patron na ten dɛ. Foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo o cogo. Ok d'accord i yɛrɛ ɲuman na ko i tɔgɔ sɛbɛn ye Mohamed. Bon je crois fɛn dɔw de don Mali kɔnɔna la an bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn. Non a ma nɔgɔn dɛ. Artiste à vie. C'est pas facile. Voilà donc e sera k'i yɛrɛ ladon rap kɔnɔ cogo di ou bien jɔn i ladon rap kɔnɔ ou bien i donna cogo di rap kɔnɔna la. Non bon ne yɛrɛ de donna rap kɔnɔ. Cɛ ne ye musique kanu trop. Depuis me kaye ni feuille ta ka yala ka taa n ka sanfili terrain ba la ballontan terrain na. Depuis 20h fo 4h du matin. Radio dɔ bɛ n bolo n bɛ instrument de b'o la k'o lamɛn quoi. N bɛ ka n ka flow bɔ n b'a sɛbɛn. Fo mɔgɔw bɛ yɛlɛ n na carré kɔnɔ. Mais n nana son fɔlɔ min labɛn o la n ye garnaden dɔ fara n kan n'o ye Moussbi ye. N bɛ n to yan k'a fo quoi. Moussbi folen. Ouais. Donc n y'ale la intégré nka an ye son fɔlɔ min bɔ non a ye tigɛ trop. O son fɔlɔ in yɛrɛ de kama. I bɛ se ka partie dɔ kan kunna. An bɛ rap dɔn de minnu bɛ Lion City fɛ n ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ de Lion City an kɔgɔra bi an ka rap ka di wa an jeliman ka di bɛɛ ye an bɛ rap dɔn de sanfili MC fitininw a ka tantan bolo de Lion City an kɔgɔra bi Lil Vibe do ne ko Lil Vibe do. Lil Vibe do ne ko Lil Vibe do kana gɛlɛya nɔgɔya fɔ dɔrɔn Lil Vibe do dɔgɔ hamile kɔ ne bɛ seere. Non va. Non ka caman ye. O kɛlen don. Non. Mais ni dɔnkili min i bɛ ka freestyle filɛ tan nin bɔra san jumɛn na. Bon nin bɔra 2010.
2010 o depuis 2010 e bɛ rap la parce que nye sangé nga vibe yo na muga ɲɛ ni togo fasugu bɛɛ la musique yɛrɛ domaine kan ka taa togo min kan ka taa sira mun fɛ nye sangé ne wo mun vraiment la d'accord mais i bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan c'est très très important o yɔrɔ jumɛn i ko ko i donna i ka a bɛ se ka kɛ ne bolo i donna dɔnkilida la 2010 n'est-ce pas oui voilà k'a daminɛ 2010 kana se bi ma e bɛ dɔnkilida la e yɛrɛ bolo mun de la hali bi i ma se ka se i mago bɛ yɔrɔ min na i ma se ka so yɔrɔ ma quoi bon ne b'o kɛ manager ko de ko manager tɛ a bɛ dɛ mais il connaît pas les mots showbiz quoi tɛ showbiz ninnu dɔn comme à l'époque an bɛ gɛrɛnalen dɔ tugun ko mun bɛ taa son di Dj ma direct la quoi donc an b'olu de wele ko manager ouais c'est vrai bon donc domaine wɛrɛ b'ale la bon a tɛ showbiz ninnu kɔnɔna maîtriser kosɛbɛ quoi mais e bɛ fɛ k'a fɔ nin ko in bɛɛ e y'a bɛɛ turu ta ka da manager de kun bon a ma showbiz kɔnɔna ɲɛɲini i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min hali bi n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ non ne tɛ n ka mɔgɔkɔrɔw bila o ayi mais i b'a dɔn artiste i bɛ se wagati dɔ ma souvent il faut i ka équipe falen pour que i ka se ka évoluer o tɛ k'a fɔ ko i ka mɔgɔkɔrɔw bila ou bien n'i ka mɔgɔkɔrɔw kɛlɛla ou bien fɛn dɔ tɛ quoi mais est ce que o t'i yɛrɛ de ka taga ɲɛ parce que n'i y'a jateminɛ temps bɛ ka taa e yɛrɛ bɔra ka 2010 ni bi fɔ n'i y'a fɛn fɛn san 10 dɔɔnin a b'a bɔ a b'o bɔ bon ko dɔw do i yɛrɛ de b'i sigi i bɛ calcul b'o la ayi bon nin ye nalen tuguni n kun y'a relâché mais n seginna i kun ye rap jɔ non n y'a bila n kun ye fɛrɛ minɛ fɔlɔ d'accord ok o de ye tiɲɛ ye donc Lil Baye bi Mali rap an bɛɛ ɲɛ b'a kɛcogo la a ɲagaminen don mais a mana kɛ cogo o cogo aw denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli bi idole de b'aw bɛɛ la mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ min y'i référé a kan ou bien fɛn min y'i référé mɔgɔ dɔ kan ou bien i ye mɔgɔ dɔ jateminɛ ka se ka don rap kɔnɔna la ni o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔna la e ta ye jɔn ye bon ne ye Memo Sar yɛrɛ de kanu kosɛbɛ Memo All Star toujours never da bamada non n ye jo kanu trop n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ Sar yɛrɛ de direct la quoi i y'a ka dɔnkili de kanu wa ou y'a yɛrɛ de kanu donc parce que Memo ka ko ninnu wa an bɛ dɔ k'a bɛɛ la koyi n'est-ce pas d'accord ok mais lien foyi t'i n'a cɛ non lien tɛ n'a cɛ n'est-ce pas lien jumɛn b'i ni Mali rappeur tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon lien bɛ ni Young Pap de cɛ dɔɔnin quoi Young Pap ni ka fama Anaba Wen voilà i n'olu ka ɲɔgɔn dɔn sɔrɔla cogo jumɛn bon ne n'Anaba Wen yɛrɛ de tun bɛ répétition kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a kɔrɔkɛ SS Flow an ka sampli tɛrɛnba kelen na mo k'a fɔ n bɛ 4L kɛ yɔrɔ min dɛ an tun bɛ répétition kɛ n yɛrɛ de mais hali bi o kelen don aw ka relation c'est bon a tɛ ten kosɛbɛ quoi d'accord ok Lil Baye n'i ye ɲininka bi k'e ye gɛlɛya sɔrɔ rap kɔnɔna la k'i sɛgɛnna e bɛ se ka i da don jumɛn de la k'o ɲɛfɔ an ye a gɛlɛya ka ca dɛ n'est-ce pas bon baara fɛn fɛn bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ quoi non gɛlɛya b'a kɔnɔ voilà donc mais e yɛrɛ ka carrière kɔnɔna la ka se bi ma gɛlɛya ma ban dɛ mais e ye jumɛnw sɔrɔ k'u y'i marqué yɛrɛ bon n tɛ se k'a bɛɛ fɔ sa nka n bɛ n da maga dɔ la quoi hali bi o kelen de don k'a f'i ye manager ko de don même si maintenant ne ye manager sɔrɔ min bɛ show dɔn dɔɔnin non a bila i kunna ne taara quoi o dɔrɔn de ye ka gɛlɛya non F16 tɛ ne bɛ tɛmɛ o bɛɛ la magnétique de vol non permis par les vols intensifs fiw fusée F16 e bɔra ka min fɔ sa e ka segin kan magnétique de vol non permis par les vols intensifs fiw fusée F16 tanga do ayi ka cɛ kana tɛmɛ an bɛ tɔgɔ dɛ e ni français min fɔ sa n'a fɔra e yɛrɛ ka nin kɔrɔ fɔ a ye bamanankan na e tɛ se magnétique de vol e kɔni b'o dɔn ayi ne tɛ n kɔni bɛ vol m'a dɔn e bɛ vol kɔni dɔn vol mais magnétique de vol magnétique i t'o dɔn non permis par le vol intensif e ka nin fɔ e b'a nin fɔ e ka kɔrɔ e ka dɔ fɔ ye dɔ fɔ ye an ka taa fɛ dɔ fɔ ni ko n ka dɔ fɔ n bɛ dɔ de fɔ dɛ awɔ voilà magnétique de vol vol min ɲɔgɔn yɛrɛ ma deli ka kɛ fɔlɔ n'a création mina kɛ ça c'est le magnétique non permis par le vol intensif fusée yɛrɛ tɛ vol min demandé n'a fɔ ni changement ye 5 n'i y'a fili fo 10 ka 10e créer a la diyagoya yɔrɔ kɔni y'i talen de i bɛ lumière dɔrɔn de t'an sɔrɔ base yɛrɛ la b'i kɔnɔ ye
Araperu nɔgɔ aw kɔnɔna ko tɛ ban. Ninnu caman m'an bolo de koyi. D'accord ok mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an su nin wagati in na an ka foli b'i ye an ka plateau kɔnɔna la an ka ntolo ani an ka jeune artiste belebele don n'o ye Lil Vibe an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Lil Vibe lien jumɛn b'i ni Musa Jenebo cɛ kana fɛn dogo dɛ tiɲɛ fɔ. Pop. An ka balontanaba ye. Non bon n'a ɲɔgɔn dɔn balontan yɛrɛ kan le kan kun bɛ jouer balontan na très bien mais mun bɛ balontan o. I ni Musa Jenebo. Ne ni Musa Jenebo kun bɛ balontan. An ka foli b'a ye ngana don belebele don. O y'a sɔrɔ a ma hali kɛ sare fɔlɔ o y'a sɔrɔ hali a ma taa kɔfɛla ka taa balontan. D'accord hali bi relation kɔni bɛ hali bi. Bon n'a ka relation yɛrɛ ka sɔrɔ tuguni ka ɲɔgɔn ye parce que a taalen lien tununa i b'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna kuma la cogo min Bayibi bon o b'a parce que o ye morceau 2 yɛrɛ bɔ a la bon o ye lien sama ni ɲɔgɔn cɛ tuguni quoi. D'accord. Bon min to y'a ka yɛrɛ fo parce que a ye dɛmɛ dɔw kɛ n ye auparavant quoi. A ye dɛmɛ kɛ a t'a da don dɛmɛ hukumu kɔnɔna la. Fɛn tɛ fɔ olu la. Non Jenebo kelen don. Fɛn tɛ fɔ olu la o. D'accord vraiment i ka an ka plateau ka diyara n ye kojugu an tɛ se k'an tɛ ɲina an b'i remercier o ye wajibi ye mais surtout i yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen dɔn n yɛrɛ personnellement n'a bɛ kuma o ye jɔn ye mais non a dan don dɛ. Voilà donc an bɛ sɛgɛnbali ɲinabali i kan ka mɛn ale foli la dɛ i kan ka 5 minutes de k'o la. Yɔrɔ. Non cɛ man ka bila dɛ a kan ka fo yɛrɛ yɛrɛ de vraiment donc an b'a fɔ émission kɔnɔna la an bɛ continuer i n'a fɔ i ka difficulté fɔ cogo min na i ka carrière kɔnɔna la i delila ka concert kɛ. Bon n ye concert dɔw kɛ. I n'a fɔ concert. Bon a premier kɛra Bangineda de. Bangineda. D'accord. An taara kɛ Bangineda école-soba dɔ kɔnɔna la quoi. Problème t'a la o de tun ye i ka concert kelen ou bien après ça. Non après n ye kelen kɛ Bakaribugu foyer la. Bakaribugu foyer. Voilà Bakaribugu foyer kɔnɔ. D'accord ok. I kanubaga minnu bɛ k'an su nin wagati in na sisan i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna. Non bon an bɛ foli de kɛ dɔrɔn. Mɔgɔ kɔni tɛ kɛ foyi ye ni fanu tɛ. C'est vrai. Olu dɔrɔn de bɛ se ka ko k'an ye. Bon n'olu tɛ fɛnɛ ɲama sɔrɔ an caman ye musique relâché. Bon n bɛ n ka cɛkari yɛrɛ de fɔ très précis. Sans fil. Ne mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ de bɛ kule hali sans fil garibu. Bon i b'a dɔn sans fil la parce que a ka rappeur dɔ bɔra yan semaine tɛmɛnen je crois. Bon ale fana nana ale fana ye kuma kelen de fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ de ɲɔgɔn fana tɛ sans fil la. N'o ye Benzi. Voilà bon e fana b'a la k'e ɲɔgɔn tɛ. Non ne ye sans fil kaw ka cɛ ni kelen. Bon il faut k'an ka taa n turu cɛ sans fil na an k'a ko ɲɛ. Non a ye taa dɛ ko b'an ka yɔrɔ in na yen koyi. Yɔrɔ. Ni ja cɛ ni ma se. Parce que o b'a la k'ale 1 e fana b'a la ko e 1. Non ni ma se sans fil la i t'a ye ne de ye 1 sans fil kaw ka cɛ ni kelen. E de bɛ rappeur in bɛɛ sanfɛ. Jɔn b'i yɛrɛ bila dugu ma. Non tiɲɛ don o kelen don wa. D'accord ok projet nataw ye jumɛn. Bon i b'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min n kun ye a relâché dɔɔni. C'est vrai. Des problèmes familial dɔw kɛra quoi. Mais n to yan n bɛ n ka famille yɛrɛ fo. C'est eux qui m'ont permis n ye retour kɛ. Bon problème ma sɔrɔ a la u bɛ ka n soutenir a kan quoi. Sinon ni dɔw don u b'a fɔ k'i tɛ segin bilen. N bɛ n to yan n bɛ n ka famille fo quoi. Big up. D'accord ok donc i bɛ se k'i da don n'i bɛ kan ka son minnu bɔ ou bien n'i kan ka fɛn minnu bila don n'a nataw la ka d'an ye ka kuma olu fana kan quoi. Bon projet t'i bolo ka na fɔlɔ. Pour le moment n ye syncole kelen de bɔ. Donc n bɛ y'o bila n bɛ ka mixtape de préparer parce que n'i bɛ na il faut que i ka na en force. C'est vrai. I y'a faamu. Donc i ka réseau i ka page Facebook ani i ka chaîne YouTube. Donc pour que mɔgɔw k'a sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la i bɛ se k'olu tɔgɔw fɔ an ɲɛna quoi. Bon ni mɔgɔ mago b'i la page Facebook i ka page Facebook ka don Facebook kɔnɔ k'i ka son lamɛn ou bien YouTube kɔnɔna la. Bon YouTube kan bɛ Lil Baye Neka officiel. Lil Baye Neka officiel. I y'a faamu. WhatsApp yɛrɛ fana ye Lil Baye Neka ye. TikTok fana ye Lil Baye Neka ye. D'accord. Problème foyi t'a la. D'accord mais Lil Baye an kɔni fana tɛna an sigi k'e ɲɔgɔnna wele k'e ka na an ka plateau kan. Va k'e ma hali i kan fili dɔɔni o kuma ka ca dɛ. Non k'an bɛ fili. I bɛ dɔɔni fɔ an ye de. Voilà. Freestyle bɛ. Voilà freestyle ayi n ka cɛ hali ni bɛ se ka morceau kelen da o kelen. Non n ka cɛ o caman de bɛ yen. Jamana ye. Buloku tɛ guerre la e ma ye ci cogo tɛ ne la succès de bɛ ne kan jaloux den ka ko bɛ na mun bɔ ne la
atalogu ne amulugutu mamakaya ode amulintulu bebe lafiya jigi nga yele sentiment be na soni be jigi jange kati kere kane ni mani ba dala ma be terena toron pas de tenir la game kono i kanana terene e madeni e kabe na fereke e kiriga joli de bloqué kanana fo ki be na fêché fa bum ne be manu bela kite non ache chere la malion ay tal lil bay sui aka réseau bela jelen saf aka Facebook ou lil bay nega aka YouTube ibo fra lil bay nega officiel d'accord OK téléphone numéro jumé ni mo munu mago bi la ki la soro et puis ani fana mo mana ke cogo be mago bi demena non et ni nga ere mago bi se ka te demen jumé ma i ka carrière ko na la pour que ga avancer après manager ko mi souligner o bolen ko ta la quoi bon na rebe se ga demen fo ne manager ni ma soro sa kele ne do nyole fi ni manager ni ma be demo bi no yere ma le ga bara do yo quoi ya famo. D'accord, téléphone numéro s'il te plaît. Bon, 77 89 06 29 ouais, 67 37 75 16 voilà. D'accord, OK, problème faut itala. Mo mako be lil bay la se ka wele ni nega juru siranna acha alan kira fe niya wele ibasoro ina se ka kuma se ka échanger par rapport à bara sira kan ni ala sonama lil bay iga kuma la bay jume ka fo en flel bawo nyana bon nani nga do kuma la me bay bi fo tienga fena nga fo le depuis au début a menyo ngolo fo 600 ya bo male fo me nga chekar fo savla ko nga fo de aw saraba la revolution ngonte ya plupart keleno ni mu yanga bi émission angantolo ananga rapper lil vibe iga na nga plateau ka jara ko juva merci vraiment aka fo kan ben vendredi nata ni alan kira sonama lil vibe magana keleno